Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew olu kɛnɛ kan bi ye tɛnɛn juin kalo ale tile 12 san 2023 sa gafew bɔra ladala sa min ye Amadu Jalo ale bɛ yan nɔ ka se ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ aw ye gafew ye minnu fɔ bari baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sa bi aw ni maa minnu bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sa fan dɔ in fɛ min ye Augustin Lamine ka taa se Yusuf ma olu bɛ yen nɔ sa kuma baara ɲɛfɛ yan nɔ sa min y'aw balima n'aw denkɛ Amadu Tolo ye an b'an seko kɛ ka se ka kumakan minnu ni an balima gafe sɛbɛnnaw ni olu y'o bɔ sa ka se ka olu walanwala ye i n'a fɔ ladala sa an b'a fɔ ye ka fɔ bi gafe minnu bolo sa an b'an dala se min ye républicain ma ka taa se min ye les échos wele fo ka taa se challenger ma l'essor ale fana bɔra sa olu ye bakuruba minnu fɔ sa an b'an da don kɔnɔna la ka se ka olu walanwala ye i n'a fɔ ladala la o hukumu de kɔnɔna la sa an b'a daminɛ ni gafe min ye sa o ti dɔ wɛrɛ koyi l'essor ma olu ye bɔli kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli minnu n'u da don min ye kalata min ni jamana in b'o kɔnɔna la sa n'o ye référendum ale hakilina ye l'essor maaw ka ɲɛfɔli la sa u y'a jira k'a fɔ ko kunungo yɛrɛ wulada fɛ sa kunun journée yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa fo ka taa kuncɛ min ye fitiri waatiw la sa ko min ye an ka finitigiw ye olu ye u ka kalata ka o kɛ baara ɲɛbila baara don kalata minnu kɔnɔna la sa a latigɛra sa k'a fɔ ko finitigiw olu fɔlɔ ka kalaw fili min ye an sɔnna walima an ma sɔn o kalataw don l'essor ye a da don a kɔnɔna la sa an bɛ a walanwalan aw ye ale l'essor kelen in fana kɔnɔna la sa min ye ministre min ni o ye Redouane Ag Mohamed Ali ye sa ni ale bɛ commissariat sécuritaire alimentaire kunna sa ale fana ye ɲɛfɔli dɔw kɛ jamana in kɔnɔna la sa min ye dun ka fa o sabatili ko tagabolo ye da bɛ don o fana kɔnɔna la ka walanwalan ye an b'a daminɛ ni gafe l'essor gafe ye sa u y'a jira sa u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa ko min ye an ka finitigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko olu ka kalataw o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o sabatira kunun o hakilina de kɔnɔna la sa k'a jira la k'a fɔ ko Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sa i n'a fɔ l'essor maaw y'a latigɛ cogoya min na sa ko min ye référendum tagabolo ye sa ko da donna o kow la o hakilina de kɔnɔna la sa u y'u ka gɔri ka a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati mara ma sa an b'a dɔn k'a fɔ min ye an ka finitigiw ye olu jabala belebeleba ye Kati ye sa ka kɛɲɛ ni l'essor maaw ka ɲɛfɔli ye sa u y'a jira k'a fɔ ko kabini nɛgɛ kaɲa 8 waatiw la sa min ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Kati mara la ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Tomikɔrɔbugu GMS fanfɛla la sa ko kalataw olu tɛmɛna yen nɔ sa ko wa a bureau yɛrɛ kɔnɔna la sa min ye finitigiw ye olu yera a kɛnɛ kan olu dala se min ye finitigi dɔ yɛrɛ ma sa ale sereyala ni o ye sergent stagiaire Alain Kulubali sa ale y'a jira k'a fɔ ko ale ka kalata ko o kɛra min ye bureau min n'a bɛ wele ko bureau numéro 3 ni o ye tako sabanan ye sa bureau sabanan ye centre de vote la sa min ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa GMS yɛrɛ ale kɔnɔna la a y'a jira sa k'a fɔ ko kalata in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa maaw k'a faamu ko k'a sababuya kɛ a kɛnɛ kan sa ko balalen o ye ko sudalen sa maa caman bɛ yen nɔ sa ko olu tun ma faamuyali kɛ i n'a fɔ gafe b'a ɲɛfɔ cogoya min na sa k'a jira k'a fɔ ko kala bɛna ta an sɔnna walima an ma sɔn de gafe fila dɔrɔn de bɛ yen nɔ kalata hukumu kɔnɔna la ko o kɛra gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ dɔ ye sa gɛlɛya min ni maa caman ni olu gundo la i n'a fɔ l'essor maaw u y'a latigɛ cogoya min na sa ko bari ɲɛfɔliw tɛmɛlen kɔfɛ sa maa caman ye faamuyali k'a kɔnɔna la sa ko min ye an ka finitigiw ye olu kɔni u ka kalataw kɛ ko gɛlɛya wɛrɛ o ma ye a la i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na ko min ye GMS ye ale centre de vote la o hukumu kelen in kɔnɔna la sa l'essor maaw ka ɲininikɛla n'o ye Babilen Dunbuya sa a y'a jira sa k'a fɔ ko jamana yɛrɛ worodugu yanfan fɛ sa ani jamana cɛmancɛ yanfanw fɛ sa ko ka kɛɲɛ ni DIRPA maaw olu ka ɲɛfɔli sa ko min ye finitigiw ye k'u ye kalata ninnu bɛɛ lajɛlen bato yen nɔ ko wa a kalataw kɛnɛ kan sa ko gɛlɛya wɛrɛw ma ye a la koyi min ye kalata minɛnw ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa jamana ministrew tun y'a latigɛ k'a fɔ ko kalata minɛnw bɛɛ lajɛlen sera u seyɔrɔ la ko wa ko o sɛbɛntiyara o tiɲɛtigiyara nin ko kɔnɔna la sa an bɔlen kɔfɛ ale kelen kelen kan sa min ye l'essor maaw ye sa u ye u ka gɔri k'a turu min ye jamana yɔrɔ damadamaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara ka taa se Mɔti mara ma sa u y'a jira k'a fɔ ko u ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ sa n'o ye Amapu ka lasigidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara kɔnɔna la sa Mamadu Si ale ka gafe don ko a y'a jira sa k'a fɔ ko kalata min ni o bɔ ka fɔ sa ko a baaraw bɛɛ lajɛlen k'a daminɛna gouverneur yɛrɛ ale ka bonya kɔnɔna la min ye Segu mara kɔnɔna la yen nɔ ko gouverneur ale bɔra ka taa
seereya bɛɛ lajɛlen tigɛ sa k'a ye k'a fɔ ko min ye Segu finitigiw ye sa olu fana bɔnbɛn min ye kalata kana o waleyaw bɛɛ lajɛlen sabati an sɔnna walima an ma sɔn o kalata okumu kɔnɔna don ko min ye Segu yɛrɛ kɔnɔna la sa finitigiw i n'a fɔ lesormaw y'a fɔ cogo min sa ko olu bɔra wa ko min ye kalata in ye k'a kɛra gɛlɛyabayɛrɛma ye a la i n'a fɔ Mamadu Si Segu Amapu tɔgɔ la sa ale y'a lase cogo min na o tagabolo kelen in kɔnɔna la min ye halisa lesor ka gafe kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko mɔti mara kɔnɔna la sa ko kalata ko ale fana kɛra yen nɔ ko k'a sɔrɔ ko gɛlɛya wɛrɛma ye a ko kɔnɔna la min ye mɔti mara fana ye o mɔti mara kelen in kɔnɔna la yen nɔ sa ko tiɲɛ don k'a fɔ jamana worodugu yanfan don maa caman yɛrɛ k'u jɔrɔ la koyi ko bari ko karidon kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko u ka 8e régime major ko o ɲɛmaaba ale yɛrɛ ye seereya tigɛ sa k'a fɔ ko kalata ninnu bɛɛ lajɛlen ko o sigira sen kan gɛlɛyamaya la colonel Karim Traoré don ale y'a yira sa k'a fɔ ko a ka seereyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko ale yɛrɛ ye kalata ko wa ko min ye ejimaw ye olu minnu bila bɛ kalata ninnu bɛɛ lajɛlen kunna sa ko mɔti mara kɔnɔna la ko u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo ka fɔ u jɔ u jɔyɔrɔ la ɲɛbila baaraw kɔni okumu kɔnɔna la sa min ye finitigiw ye bakuruba la sa i n'a fɔ lesormaw y'a fɔ cogoya min na sa olu ye kalata gɛlɛya wɛrɛ o ma ye a kɔnɔna la an bɛ to ale lesor kelen in kɔnɔna la a da bɛ halisa référendum in tagabolo kɔnɔna la sa référendum ni a bɛ ka labɛn jamana in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo ale tile 18 nata a yira sa ko collectif des acteurs institutionnels ko o maaw y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa kala ta u ka jɛkulu tɔgɔ la sa ka taa kala ta k'a fɔ ko u sɔnna ni o ye u ye nin kɛnɛ min ni u y'a sigi sa ko u y'a sigi CICB kɔnɔna la Bamakɔ yan nɔ sa kunun ko yɛrɛ wulada fɛ ko wa ko maaw bɔra i ko kɔnɔkulu sa ka taa lamɛnni kɛ u ka ɲɛmɔgɔw u ka lamɛnni don o tɛ dɔwɛrɛ ko collectif min n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye sa minnu ni u bɛ institution kɔnɔna la ni o ye jamana ka baarada belebelebaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko k'a ta min ye Gawo ka taa se min ye Kayi mara Segu mara Kulikoro mara Sikaso mara k'u ye wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma wa nin bɛɛ lajɛlen ka lasigidenw yira a kɛnɛ kan CICB kɔnɔna la Faba kɔnɔna la Bamakɔ yan nɔ sa k'u y'a jatigɛ sa k'a yira fɛsɛfɛsɛriw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa ko jaabi min ni u bɛna o bɔ sa u ka kalata hakilina kɔnɔna la sa collectif ka tagabolo kɔnɔna la k'o ye k'a fɔ ko u sɔnna kalata ninnu hakilina ma ni o ye u ye o de conseil di min ye u ka maaw ma k'a fɔ ko u ka taa o de fɛsɛfɛsɛ i n'a fɔ lesor maaw o y'a fɔ an ye cogoya min na an ye nin de sɔrɔ min ye lesor kɔnɔna la u ka bi bɔli la. waleya kɔnɔna la sa a yira k'a fɔ ko min ye parti politique min ni ale bɛ wele ko RPM n'o ye Rassemblement pour le Mali ye sa ko ale ka section min ni o bɛ sigida 5nan kɔnɔna la sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko olu ye ɲangili bolo ka o ta ka maa dɔw sɛgɛrɛ u ka tɔn kɔnɔna la ko min ye Mamani Babi ale ni maa 5 wɛrɛw ko u ye ɲangili bolo ka o ta ka ni maa ninnu sɛgɛrɛ ko a baaraw bɛɛ lajɛlen k'a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sariya sɛbɛn dɔ de bɛ yen nɔ sa min ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la RPM yɛrɛ kɔnɔna la sa ko o sariyaw de sɔsɔra min ye Mamani Babi ani a nɔfɛmaw fɛ i n'a fɔ les Echos welewele olu ye a fɔ an ye cogoya min na sa o y'a yira k'a fɔ ko nin baara min ni o sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la RPM mɔgɔw fɛ sa ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔna de don k'u y'a yira sa u ka lajɛ de kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen juin kalo ale tile 10 san 2023 sa k'a yira k'a fɔ ko o lajɛ kɔnɔna la sa ko u ye ɲangili belebele ta ka ɲɛsin min ye Mamani Babi ale mun ye secrétaire général ye u ka sous section dɔ kɔnɔna la sa n'o bɛ sigida dɔ kɔnɔna la Bamakɔ yan yɛrɛ sa ko u ye ɲangili bere ta ka ale sɛgɛrɛ k'u ma ɲina min ye Pagale Saye fana kɔ ko u ye ɲangili ta k'o fana sɛgɛrɛ fo ka taa se Mamadu Sisoko nin bɛɛ lajɛlen secrétaire général ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ani Haruna Ouattara don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko sariya min ni o bɛ u ka jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye RPM jɛkulu ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko o sariyaw de sɔsɔra ni maa 5 ninnu fɛ o hakilina de kɔnɔna la sa parti ɲɛmaaw sa u ka sigi ka fɔ kɔnɔna la u y'a latigɛ k'a fɔ ko min ye parti ye sa k'u tɛna jɛn n'a ye cogo si la ni maa 5 ninnu ka kɛ maaw ye maa minnu bɛna olu kunkan ko kumaw fɔ don nataw kɔnɔna la ko fo ka taa se min ye waleya wɛrɛw ma n'a bɛ wele nansarakan na sa ko nouvelle ordre ko ni o ma ta cogoya si kɔnɔna la sa min ye RPM kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa ninnu u ka jɛkulu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ ko min ye don nataw kɔnɔna ye u ma jɛn n'a ye cogo si la u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini ni maa ninnu ka kuma min ye RPM tɔgɔ la ko
ka sababu kɛ ko u ye ɲangili kɛ u bɛna to ten wa u tɛna to ten wa don nataw kɔnɔna la ni min bɔra la kunnafoni gafew b'a sɛbɛn wa Joliba TV News fiɲɛ sira fɛ yan an bɛ o di aw ma o hakilina kelen kɔnɔna la an bɛ to min ye les échos wele ale ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛ u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bisa Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko min ye dunkafa ye a ɲinini ni o kɛra k'a fɔ k'o ka nɔgɔya sa ko halisa k'o ka gɛlɛn ko ye o hakilina de kɔnɔna la sa ko jɛkulu belebeleba bɛ yen nɔ sa jɛkulu min ni olu bɔra ka u ka dusuma kasi yira k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata min ni o bɛ ka labɛn jamana in kɔnɔna la sa n'o ye référendum ye k'u jɛra n'a ye k'a fɔ ko kala ka ta wa olu ka jɛkuluba dunkafa tagabolo kɔnɔna la sa u y'a fɔ ka maaw ye k'a fɔ k'u ka kala ta k'a fɔ ko u sɔnna bari o n'a ta o ta u kɛn bɛ ka gɔri belebele turu i n'a fɔ les échos maaw u y'a fɔ cogoya min na gɔri min ni u y'a turu ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw ma ko ye ko maaw kana ɲina cogo si la jamana ɲɛmaaw ko don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kana ɲina cogo si la waleyaw kɔ waleya minnu ko ni o bɛ se ka kɛ sabati fɛnw ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko ni dunkafa n'o ma sabati tiɲɛ don kala ka kan ka ta i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na les échos kɔnɔna la min ye jɛkulu belebeleba ye sa min n'a bɛ charité de la vie kan Mali kɔnɔna la sa ko tiɲɛ don kala ka kan ka ta bari ko waleya bɛɛ bɛ o kɔnɔna la sa waleya minnu ni dunkafa n'o ma sabati ka ban ko n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kalatalan tɛ sa i ɲɔgɔn kalatala ɲuman tɛ ko o kan ka sɔrɔ i kɔnɔ o fan bɛɛ de n'o kɔnɔ fan tɛ ka ban ko gɛlɛya caman bɛ yen nɔ sa da bɛna don olu kɔnɔna la o hakilina de la sa nin jɛkulu belebeleba in u y'a yira k'a fɔ ko ni kalataw olu tɛmɛlen kɔfɛ sa k'u k'a faamu k'a fɔ ko halisa olu n'u ka welekan bɛ ɲɔgɔn na welekan min ni o tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko non à la vie chère o tɛ dɔwɛrɛ ye ko min ye waati gɛlɛya min ni o bɛ yen nɔ sa dunfɛnw olu sɔngɔ gɛlɛyali ko tagabolo kɔnɔna la sa ko jamana k'i sinsin a kan halisa min ye jamana ɲɛmaaw ye u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la sa ka ɲɛsin u ka ɲɛmaaba ma a y'a yira k'a fɔ ko janko ko kalata ninnu tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa k'an k'a faamu k'a fɔ ko jamana in bɛ k'a sɛnsɛn ka se waati belebele ma min ye silamɛ diinɛ ye ale tagabolo la i n'a fɔ gafe a sɛbɛn cogo min sa ni o ye selibaw ye ko a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sagaw ye ko olu sɔngɔ ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a ka gɛlɛn i n'a fɔ les échos a fɔ cogoya min na vie chère maaw olu ka ɲɛfɔli la sa ko ka taa se dunfɛn wɛrɛw ma sali in yɛrɛ ko a bɛna kɛ lahaliya jumɛn kɔnɔna la o dabaliban bɛ olu la cogoya bɛɛ lajɛlen na sa ko jamana ɲɛmaaw i n'a fɔ les échos wele u y'a fɔ cogo min sa ko jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲini o ko la ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ o la ko kɛ sababu ye sa sabatili o bɛ na a kɔnɔna la an bɛ to halisa ale les échos kelen in kɔnɔna la quoi a da bɛ waleya belebeleba la waleya min ni o ka gɛlɛn kosɛbɛ u kɛn bɛ ka ɲininkali de tɛnku ko yala min ye jamana ɲɛmaaw ye an bɛ don min na i ko bisa ko min ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛw belebelebaw ye denmisɛnw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ minnu kan k'a sɔrɔ u si tɛ san 18 bɔ ko yala jamana ɲɛmaaw ka kan ka fɛɛrɛ dansiri o la wa o ɲininkali min ni u y'o bila sa ko a sɔrɔla sira de fɛ sira min ni olu yɛrɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ les échos wele u ka ɲɛfɔli la u y'a yira sa k'a fɔ ko n'i ye an ka boîte de nuit ninnu lajɛ denmisɛnw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ minnu kan ko denmisɛnw bɛ ka don a kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bisa ko k'a sɔrɔ ko u si ma san 18 bɔ ne ka fɔlen tɛ dɛ min ye les échos wele olu ka fɔli don u y'a yira sa ko ni denmisɛn ninnu si ma san 18 bɔ yamaruya man kan ka d'u ma cogo si la u ka se ka ye nin kɛnɛ sugu ninnu kan ko ka sababu kɛ gɛlɛya bɔ b'a kɔnɔ u yɛrɛ maa dɔw tɔgɔ fɔ a kɔnɔna la sa ko u ka ɲinili la u ye gɔri ka o turu maa dɔw la min ye Tijani Kante k'u ka ɲininkali sera ale ma k'a yira k'a fɔ nin waleya minnu bɛ yen nɔ sa ale ye faamuyali jumɛn sɔrɔ a la ale sereyara a kan k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ ale yɛrɛ a si bɛ san 43 la min ye Tijani Kante ko bari don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ale y'a faamu k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u tɛ sɔn cogo si la ni ɲɔgɔn waleyaw olu ka sigi min ye an ka boîte de nuit ninnu kɔnɔna la bari k'a ka jateminɛ la an bɛ don min na i ko bisa ko denmisɛnw bɛ ye boîte ninnu kɔnɔna la cogo bɛɛ lajɛlen na sa min ni o tɛ waleya sinsinta ye o tɛmɛlen ka bɔ yen kan u ye ɲininkali tɛnku maa dɔ fana la ni o ye sifinnaka ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya musoman don ni o ye Alima Sangare ale ye dutigi muso ye a y'a yira sa k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ale ka faamuya la ko mansaw de jɔn tɛ u jɔyɔrɔ la ko k'a sababuya kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na sa ko min ye den cɛman fara den musoman kan n'a ma se san 18 ma ale man kan ka ye kɛnɛ dɔw kan ka se ka waleya dɔw kɛ k'a sɔrɔ mansaw t'a kalama ka kɛɲɛ ni min ye ale ma ka ɲɛfɔli la les échos kɔnɔna la sa a ko mansa jeli bɛ yen ale ye ɲininkali tɛnku ko mansa jeli bɛ yen an bɛ don min na i ko bisa ni olu bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a fɔ denw ye waati bɛɛ lajɛlen na n den bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in de la a tɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na les échos maaw olu ka ɲinili yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa u yɛrɛ ka ɲɛfɔli laban kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko welekan de bila bɛɛ nin ko kɔnɔna la ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ ka ɲini nin ko la yaasa ɲuguɲugu kana ɲaga la wele koyi
n'an bɔra les échos kɔnɔna la an b'an ɲɛsin min ye challenger ma kɛ challenger ale da bɛ waleya belebeleba kɔnɔna la bi koyi a y'a yira k'a fɔ ko sogo minnu ni olu bɛ feere an ka sugufiyɛw kɔnɔna la ko yala o sogow bɛ lahaliya jumɛn na a y'a yira sa ka kɛɲɛ ni challenger ma olu ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye sogo sannaw ye o ka taa se sogo feerelaw ma fo ka taa fɔ sogo tacogo a bɛ faga cogo minnu na ko nin bɛɛ lajɛlen ye fiɲɛw de ye fiɲɛ minnu ni olu kɛmɛ k'o jateminɛ challenger u ka ɲɛfɔli la u y'a yira sa u ka gafe kɔnɔna la ko min ye nin waleya min ni u da bɛ a la sa ka ɲɛsin sogogo yɛrɛ tagabolo ma ko n'i ye Bamako jateminɛ ka ban ko ni dugu jɛra ka ban k'i b'a ye k'a fɔ min ye boucherw ye ka taa se min ye sogo feerelaw ma k'u bɛ sogo ninnu fa sira sugu bɛɛ lajɛlen kan min ni o man kan cogo si la wa o tagabolo kelen in kɔnɔna la sa ko sogo ninnu bɛ donni ne ka se ka bɔ u fa yɔrɔ la ka se sugufiyɛw kɔnɔna la tacogo minnu ni faamuyali tɛ sɔrɔ o la cogo si la i n'a fɔ challenger ma u y'a fɔ cogo minnu na ko min ye sogo ninnu ye u bɛ tala motow sanfɛ u bɛ tala nɛgɛsow sanfɛ u bɛ kɛ bɔrɔw kɔnɔna la ko nin bɛɛ lajɛlen ye nɔgɔw de ye nɔgɔ minnu n'a kan ka jateminɛ u ko tiɲɛ don min ye waati tɛmɛnlenni in kɔnɔna la dɔrɔn k'a ma mɛn yɛrɛ kosɛbɛ min ye CNT maaw ye ni olu bɛ wasaden bulon ale tɔgɔ la Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bisa k'u tun y'a latigɛ sa k'a fɔ ko sariya sɛbɛn dɔ bɛ yen sa u bɛna mun ta ka ɲɛsin min ye nin waleya in ma ko bari sariya sɛbɛn in a bɛ yɔrɔ jumɛn bi a waleyaw bɛ cogo di yala a tɛ armoirew kɔnɔ bi wa challenger maaw u kɛn bɛ ka o ɲininkali kɛ ko k'a sababu kɛ sariya fɔli ani a waleyali ko o ye fila de ye Mali jamana kɔnɔna la i n'a fɔ challenger maaw u y'a fɔ cogo min na nin kɛnɛ kelen in kan sa min ye challenger maaw ye sa u ye ɲininkali tɛnku min ye an balimamuso dɔw la minnu ni olu yɛrɛ gadonmusow ye olu minnu bɛ taa sugu kɔnɔna la ka taa sogo ninnu san ko sogo ninnu bɛ lahaliya min kɔnɔ yala u t'a kalama wa min ye sannikɛla caman ye olu y'a yira k'a fɔ ko CD t'u ye n'o tɛ k'u b'a kalama wa kuma bɛ yen nɔ sa dɔw bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko n'u ye sogo ninnu san u mana na n'a ye kaban ko tiɲɛ don yan'a ka kɛ ga kɔnɔna la olu b'a ko bari o koli ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa k'u tɛ se ka seereya kan k'a fɔ ko binkɔrɔbu minnu ni olu sɔrɔla a tali siraw fɛ sa k'a fɔ ko o banna a ko kɔnɔna la bari min ye boucherw fana ye u ye ɲininkali tɛnku olu la aw minnu bɛ taa sogo donni ka se a fa yɔrɔ la ka tila k'a donni ka na se sugu kɔnɔna la tacogo ni tacogo la minnu ni o tɛ sabatilen i n'a fɔ challenger maaw y'a fɔ cogoya min na fɛɛrɛ wɛrɛw tɛ se ka sɔrɔ nin na wa min ye boucherw ka ɲɛmaaw ye sa olu y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa min ye mobili frigorifiquew ye ko olu tun bɛ jamana in kɔnɔna la don caman kɔnɔna la n'u bɛ sogow donni ka bɔ min ye a fa yɔrɔ la ka n'a lase yɔrɔ min n'a bɛ wele ko sugufiyɛw kɔnɔna la ko bari k'an bɛ don min na i ko bi o gɛlɛya min ni o bɛ an ka abattoir la sa ko de kɛra sababu ye min ye olu yɛrɛ ye sa u k'u ka sogow donni motow la u k'a donni nɛgɛsow la ka na se n'a ye feere yɔrɔw la ko k'a sababu kɛ n'olu ma feere kɛ fana olu tɛna sɔrɔ kɛ o kɔnɔna la o de tagabolo kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko ni sɔn kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen latigɛ waleyaw kɔnɔna la waleya minnu ni o bɛ don bɛɛ lajɛlen lahɔrɔma kɔnɔna la ko min ye olu boucherw ye kun fosi t'a la o k'u ban k'a fɔ ko u tɛ sogo ninnu u t'a to mobiliw ma mobiliw ka na n'a ye ka na a di sugu kɔnɔna la ko o de bɛ baara yɛrɛ o lafiya o nɔgɔya olu ma i n'a fɔ challenger maaw u y'a fɔ cogoya min na u ka bi bɔli la an bɛ to ale challenger kelen in kɔnɔ kɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye kuranko tagabolo kɔnɔna ye sa ko hali ni k'a sɔrɔ a tun fɔra ko waati tɛmɛnlen kɔnɔna la a tun yirala jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ challenger ka fɔli don dɛ an ka fɔli tɛ ko min ye kuranko ye ko a bɛna nɔgɔya cogo bɛɛ lajɛlen na sa kurantigɛ ko o kumaw ko a bɛna fɔ challenger maaw ko o bɛ nkalontigiya la kɛwale fɛ min ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kɛn bɛ ka gɔri ka o turu Bamako faaba in kan challenger maaw y'a yira sa k'a fɔ ko a ka gɛlɛn waati tɛmɛnen kɔnɔna la ko yanni bɔ yɛrɛ ka kɛ ka nin kuma fɔ sa ko min ye tile kelen kelenw n'a ɲɔgɔnnaw ye sa ko min ye kuranko tagabolo ye olu tun bɛ yen nɔ ko bari k'an bɛ don min na i ko bisa ko waleya gɛlɛnba bɛ a ko kɔnɔna la waleya min ko n'a kɛn bɛ ka maa dabali ban i n'a fɔ u yɛrɛ y'a yira cogoya minnu na o tagabolo kelen in kɔnɔna la u y'a yira sa k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko min ni énergie ni o ni o ye jiko tagasiraw ye ka taa se waleya wɛrɛw ma sa ko faamuyali caman tun bɛ o ko kɔnɔna la faamuyali minnu ni da donna a kumaw la don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko bari halisa an bɛ ka taa sira mun kan sa ko sira tɛ sira min ni maa bɛ se ka kala turu a la kosɛbɛ kosɛbɛ bari ko tiɲɛ don k'a fɔ ko effort caman kɛra a ko kɔnɔna la ni o ye jija caman ye sa ko musakakow yera a ko kɔnɔna la wa waleya caman fɔra a la i n'a fɔ challenger maaw y'a fɔ cogoya minnu na ko bari ni fɛɛrɛ ma ɲini sa fɛɛrɛ min n'o ye fɛɛrɛ labantaw ye ko
fɛɛrɛ minnu bɛ ka sɔrɔ nin wagati kɔnɔna la sa ko fɛɛrɛw de don fɛɛrɛ minnu n'a tɛ se ka fɔ ko labantaw don n'o ye solution provisoire ye ko bari ko fɛɛrɛ de kan ka ɲini nin kow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa min ni o bɛ wele sa ko fɛɛrɛ kudayi ye ni o ye solution ko b'a ye sa ko o fɛɛrɛ minnu ni u bɛ ka olu ɲini sa ko don nataw kɔnɔna la sema dɛndɛn ale ka dabila a la solution définitive o ka sɔrɔ min ye courant ko ale ni jiko la Mali kɔnɔna la u yɛrɛ y'a jira ko ni ye an ka sous région yɛrɛ jateminɛ k'a fɔra ko Mali bɛ courant dila yɔrɔ jamana dɔw ma ko o courant min ni Mali bɛ k'o di jamana dɔw ma Mali yɛrɛ ka courant ma a labɔ ko Mali bɛ courant ta k'a fɔ k'a b'a di yɔrɔ wɛrɛ ko o gɛlɛya belebeleba fɛɛrɛ kan ka ɲini o la i n'a fɔ min ye challenger ma olu ka fɔli ye an ka fɔli tɛ u ka bi bɔli don. N'an bɔra challenger kɔnɔna la sa an bɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen datugu ni républicain ale ka ɲɛfɔli ye républicain y'a jira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ dɔ ye sa ko o bɛ sabatilen an bɛ don min na i ko bi sa ka ɲɛsin min ye an ka institution belebelebaw ma n'o ye jamana ka baara yɔrɔ belebelebaw ye ko conférence de presse dɔ de kɛnɛ kan sa ni o ye ka kunnafoni dilanw wele ka ɲɛfɔli kɛ u ye sa ko jɛkulu belebeleba dɔ bɛ yen nɔ sa olu ye latigɛli kɛ o latigɛli kɔnɔna la sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye foroba cakɛdaw min ye Mali kɔnɔna la ko an bɛ don min na i ko bisa ko tiɲɛ don k'a fɔ wulikajɔ caman kɛra ka ɲɛsin min ye foroba cakɛdaw ma bari k'a bɛna fɔ an bɛ don min na i ko bi u ka ɲɛfɔli la sa ko jamana ɲɛmaaw u bɛ ka ɲina nin waleya ninnu kɔ k'u kana ɲina cogo si la nin waleyaw kɔ k'u ka jateminɛ belebeleba kɛ a ko kɔnɔna la a conférence de presse yɛrɛ kɛnɛ kan sa min ye jamana ka maa cilenw ye ministre dɔw yera a kɛnɛ kan minnu ni u da don waleya dɔw kɔnɔna la i n'a fɔ colonel Ablaye Mayiga n'ale ye ministre d'État ye sa ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ nin ko kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la sa jamana ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko fɛɛrɛ caman bɛ yen nɔ sa ka o sigi sen kan yaasa min ye jamana ɲɛmaaw olu ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya minnu na i n'a fɔ u y'a ɲɛfɔ cogoya min na Mali kura ko ale hukumu kɔnɔna la o tagabolo kelen in la min ye baarakɛlaw olu ka ɲɛmaa dɔw ye sa olu fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ nin ko kɔnɔna la ka welekan belebeleba bila maaw ma k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya bɛ baaradaw la gɛlɛya bɛ min ye hali du kɔnɔnaw la ko bari min ye kalata min ne an bɛ k'an sinsin ka s'o ma n'o ye référendum min ye sa ko olu ka jɛkuluba in sa n'o ye collectif des acteurs institutionnels ye sa ko olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ko jamana in bɛ k'i sɛnsɛn ka se fitinɛ yelen ma koyi ni o ye ko dibi min ni o bɛ jamana in kɔnɔna la a bɛ na fɔ ko caman bɛ ka bɔ o la ko yelen ko o bɛ ka na sɔrɔ tagabolo kɔnɔna la ka taa se waleya wɛrɛw ma o de hakilina kɔnɔna la sa min ye collectif des acteurs institutionnels ye sa ko k'u ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maa minnu bɛ olu ka jɛkulu kɔnɔna la sa k'u bɛ gɔrida u kan k'a f'u ye sa k'u ka taa kala ta k'a fɔ ko u sɔnna o kala ta kɔnɔna la sa ko ni kala taara k'a fɔ ko sɔn kɛra baaraw ma ko don nataw kɔnɔna la ko siga t'a la k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye o ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen mana don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko fɛɛrɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya an bɛ to ale gafe kelen in kɔnɔna la ka kibaruya ka ale datugu républicain don ale y'a jira sa k'a fɔ ko RJ hakilina kɔnɔna la sa ko min ye centre des médias de l'information électorale ko o baaraw bɛɛ lajɛlen o fana sigira min ye an ka hôtel ba dɔ kɔnɔna la yan nɔ an da tɛna se hôtel min tɔgɔ ma yan k'u y'a jira sa k'a fɔ juma tɛmɛlen juin kalo ale tile 9 san 2023 sa ko u ka nin lajɛ belebeleba in ko a kɛnɛ sigira a kɛnɛ kan sa ko laɲini kuti dɔ wɛrɛ ye koyi ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kalata min ni o bɛna le kalata sugu jumɛn yɛrɛ don campagne minnu ni olu kɛra kɔnɔna la campagne ninnu sigira da jumɛnw kɔnɔna la sigira waleya jumɛnw kɔnɔna la wa min ye kalata ninnu ye sa laɲini jumɛnw b'a ko kɔrɔ sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka tɔndenw ye nin tagabolo kɔnɔna la o de kama sa u y'a jira sa k'a fɔ ko kibaruya o kibaruya bɛ yen sa ni o kibaruya tɛ jamanajɔ kibaruya ye ko u ka tɔndenw kana o kibaruyaw minɛ kibaruya minnu bɛ bɔ olu yɔrɔ sa ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma ko tɔndenw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sa ka gɔri turu o kibaruyaw de kan k'o de bɛ kɛ sababu ye ka lafiya ka o nati i n'a fɔ min ye les républicains an y'a sɔrɔ ale kɔnɔna la a ka bi bɔli la cogoya min na nin kibaruya yɛrɛ bɛ dansiri an ka bi kibaruyaw la kibaruya minnu farala ɲɔgɔn kan Joliba TV News ma bɛɛ lajɛlen fɛ ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ o bɛɛ lajɛlen a ye to sɔgɔlen aw ka tele mandi la Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97